Cidenjɛkulu min ɲɛmɔgɔya tun bɛ damada minisiri Amadu Keyita bolo a taara tɛnɛndon Bilali-koto dugu kɔnɔ tilebin fɛ yɔrɔ min na kasara nin kɛra sibiridon damada min yamaruyalen tɛ n'a bɛ baara kɛ fɔlɔ Chine kɛnyɛrɛye dɔ fɛ. A cidenjɛkulu nin ye ɲɔgɔn ye kɛ ni sigida ɲɛmɔgɔw ye duguba 3 kɔnɔ ni kasaratɔ maaw jate ye walasa ka o bali o kana kɛ tugun o sɛbɛn nin kɔnɔ. O dafirili nin ye mɔgɔ 40 ɲɔgɔn faga u fanba ye musow ye ka kɛ ni fanga ka fɔta ye. A ka ca ni san 1 ye dɔɔni dugukolo dafiriba dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye mɔgɔ 70 kɔ faga sanubɔyɔrɔ dɔ la Mali woroduguyan fan fɛ. Janvier kalo laban na sanubɔla 10 fagara u fanba ye muso ye sanubɔyɔrɔ dɔ binnin kɔfɛ jamana woroduguyan fan fɛ. Kasaraw bɛ to ka fɔ fana Laginɛ ni Senegal dankan maraw la Mali tilebin fɛ.